Sogel na ko abini bara banke limana anafulu gasabi abiti jo milliard bafla ani biduru de la mi sente député ko usona ama sabu minu yu buru wili ko ansona o chara ma keme ani mafla olu yu buru fle ko olu yu buru wili ko usona mafla be olu ma so ama o ma kononton olu yira olu koninta kira yere mina ye o ma fo usona o ma fo ku bana ni le akoyere tabule ajala ka fo bara indamne ni conseil national de transition mawe unana falen na nyona unana kana ka ni kuma falen ani ka foli tagani shin Sogel ko kala maiga ma sugandile ka ke ministre nyama yere o do Bilal Keita demana alena ale ngalike ako muna anga fintigu minende ko black kidal lemana usende uti yere bolo usende ka bokata ka soro dum bini jatemnege kelamin be ni obe bamancha wali kelelila anga jamana kono muna anga fintigu ni mamunu be andeme no andeme bawe anga fintigu no tsega faranyon ka ni bamancha wali kele ni ode bela jele reka wuli ka jokni ulula Sogel ay jabidi ako niya ko anga finitigo be kidal limana utiga bo ako benga sebe mi no bolono blala no accord pour la paix mi bolono blala Algérie kana laban fe malila limana ako ode sene ka lawali afuka se adana mote ka foko anga finitigo yembe ka to kidal te ko janyo ko do ote Sogel ka jabi kirawi o mi Abokar Sirgi Fombaye ale fana ye ngali min taganishi Sogel ma o ye ka fo jagolo min be ni o ye organe unique ko min nga kalata ulla be nga jamana kono ya le mana ko organe unique Abokar Sirgi Fomba kan ngal de kero ko anafabna ke munye ani wati min be no be chamaje fanga bulo wati na labwali ke ka ni organe unique siwa o kera Abokar Sirgi Fomba kan ngali Sogel ay jabidi o fananaw ako bi beba don bi côté organe unique ko akuma ma fobi sabu kabi samba flan ani fla watu ko politique wera de sona ama ka fo ko ga organe unique sigi ko ga kalataw labe nay awati mi manana fangana obe kon ba ko la jobe tema kerefe o masona baroke be dunya do ka fo ko kalataw labe be labe chugo koraminuna dimana iba soro majo bitaka la fo fonyongo bike kalataw jabula Sogel ko ko enflene o dore gele akono kalataw ngera samba flani muwate menina odila ale Sogel akwa jija do bi wala sani organe unique ngasigi kalataw bisega kena akake kalataw jele re chugonna Premier ministre hakila jiginke imana kase katinina gelea ufanama olu sorole gelea Sogel ya jira kafo katinina ko ubi wulika jo erela wala sa mamunu be nulu be jamana ko kani katinina ko gelea bula imana obise ko bise ka nyina bo chugonna ayida dum fana alfami ko police territorial imana o te dore lakana ba munu be no police la kawe munu be ni ukanga lakana ke jamana fancama nga uka kunya bela jele bi tagadi anga ministre soma no administration territoriale odila ay hakila ji ya ko ni lokol karamo do be minu manga jamana kono no yi enseignant de collectivité wi iba so lokol karamo no ube collectivité de ka boloka wa olu be barage chugumina ningali kera ka fona so la police territoriale afana bina ke abuna barage chugumina Sogel ay jabi diola ko lokol karamo be barage chugumina police territoriale fana bina barake o chugala uka hake bela jile anuka sarako abela jile be talike o administration territoriale kele la o de bi uka fembela jile nyinabo ayi ito kene fanaka le mana ka jira ka fo anga lokol kalamo minumbe ni olube collectivité konala ako octobre kalu nataina sefa wari watan obina fara olukuna kasangani lokol karamo ka article 39 yere yoro we hake mimbe lokol karamo wi o ko collectivité lokol karamo fana binu utasoro ala aye fese liminu fana di Sogel aka fola aya jira ka fo police territorial afana bina ta o choya de la ina fo lokol karamo minumbe ni ube collectivité territoriale konala chomina sente nyamaw limana chama wasara minumbe sente konala wasara ko sebe sabu Sogel la ni minki aka plan d'action du gouvernement la
ni CNT mawe u sona ma bes ma chama ma kemeni ma fla olu sona ma fla kulu ma son ma konontombe olu yeremine indépendant de nifo demano ali indépendant kilin kono ko ni M5 RFP yoro M5 RFP ni la unique ko CNT Conseil national de transition limana ko asigira chogumina ko amaute sharia kono wa jamana do reka ma silunte o kuma fora c'est M5 RFP maufe don temenuna ma kemeni ma mugani kile minno be CNT kono bi ajala ka fo limana ko maudo ma minno be ni jamana do ma uta ko wa usigi chogere ka kira nyagami bela jile sabu mautara chogo su bela jile la kadu CNT koro kira M5 RFP mauka la ni wati dola minye avocat minumbe ni olube ni bara nyama maître Alpha Abib Kone kata se maître Abdraman Diallo kuna fondi sado fe mekalo temenina olu ya jira ka fo ni décret sharia min tara ka CNT sigi de mena ko décret mina wuli wa CNT ma ko fole minumbe de mena ko una wuli bona jilena bo ujoro la CNT ka sega ka kukurai ka amaw sugandi watini kama olu yo fo Cour suprême ero ko imbela jile tara ka tada olu de tege M5 ka la ni konala ajalla ka fo limana bide dogodma utukalo tle saba mimbe tanike Cour suprême alibina ika feladi na so la M5 la ni minke ko ka Conseil national de transition ka chi mamun ba kono ka segi atachuka ani sharia min tara ko ka man no CNT mawi ku subandi sharia ko ka segi akaka klaka laje tuni Cour suprême de ma kono do olabi minu yere ina fo maître Alpha Abib Kone ale yere welila indépendant mo fe ka ko ka semenja ako chelu bi tarata biena Cour suprême ale nana ka nyefoli ke wala sa M5 la nimi no kera don temenuna limano kasega ako blasinga limano niye jatemneke hero kabi fanga yele mana mekalo tlimuwa annani temenina no kunye kudita flana yere colonel Asmi Goita ale nana fanga la ale be jamana kuntiga la bi odi nana ke sababu shugal ko kala maiga ale nana ke ministre nyamai o shugal kile inde kumbe CNT maw nyama kunungo limano akene kai yoro shugal akumbe M5 jakulu nyama watimna ale shugal kile inde ku kando ko CNT limano ko jakulu do mini ateshara akono wasigira tumuna limano jamana de ma fensi lente kununde o CNT kile ngono CNT mado be ni ukama ko kusetira ndi ngalike ako ale be fe ka don CNT mana abe sharia kono wa walma te sharia kono walma CNT spiritual kan wa na sorla akan wati jume ani kun jume na mini shogel ko kala maigaye de mana abini jo ale nyama olu nyama olu minu CNT mawe ka foko abaka gouvernement ka kontena bara unyefo olu ye nga limana shogel ka jabi kera muye akola ako shogel min jole fle aw nyama bi M5 RFP comité stratégique nyama te na premier ministre de jole fle aw nyama min be jamana ka barala mi o fora wati na wa so alebe comité stratégique nyama la na mi dem na ko bi premier ministre de jole do CNT nyama jamana jabi de fle ni kuma mun be na ayini soro indépendant kono bi so marina aw bunya bi ni kuna foni la nambura indépendant kono ambi do face de semaine kono ukama ko l'essor kumana limana l'essor ya jira ka fo ko jamana de minumbe ni ulla ka bo sigaro la limana gele ya kama ni o ye déplacer we ko minumbe gele akono bi limana ka bo hakilima de sabu ajala ka fo san mana na kaba manifinité sigaro nyana sangi bi ka sawi ka sigi gele ibulu yoro minum bora jamana chamanchela muti marana nyana kana Bamako krefe dubula ina fo nyana mimbe talike ani falajewni yoro la yamano ajala ka fo déplacer mimbe gela kono bi akabo hakilima sabu ni le sori yare ulugula kata unyada uka ubenani musodoye penda jara yamano ali aka gela bela abi gela min kono bi fo ata se aka abi sisoni kono la yamano ata jira kuna fondila wala ali yare abi falaje
site déplacé de la mi flène Falajɛ kaw fe yen nɔ Falajɛ Garbal la commune 6 kɔnɔna la a jala k'a fɔ limanaw muso in n'o ye Penda Jara ye gɛlɛya min b'u ka bi limanaw a tɛ se ka fɔ ka se a dan na a ko sanji kɔni mana toni ka bɔ a samiyɛ fɛ olu bɛ to hami ani maɲumanko dɔrɔn de la a jala k'a fɔ u bɛ so minnu yɛrɛ kɔnɔ limanaw so ninnu tɛ se ka fiɲɛ kunbɛn kuma tɛ sanji yɛrɛ ma san mana na i b'a sɔrɔ u n'u ka denmisɛnnin fitinin de bɛ to limanaw bɔgɔndoroko la sumaya cɛla kunnafoni sɛbɛn maa min ye fasiri yɛrɛ sɛbɛn a y'a jira k'a fɔ olu yɛrɛ yan'u ka se muso in ka so ma limanaw i bɛ gɛlɛya fɛn fɛn dɔn i b'o bɛɛ lajɛlen de ɲɛna k'a fɔ ko maanifin bɛ taa sigi nin yɔrɔ kofɔlen na limanaw gɛlɛya de b'a se maa ma o de la sa bi muso in a ye ɲɛfɔli minnu kɛ kunnafonidilaw ye limanaw a bɛ lakali bɔ dɛ wa hinɛtɔ ko dan don sabu n'i ye jateminɛ kɛ bi an bɛ waati min na sanji bɛ na san ani waati bɛɛ lajɛlen ko olu yɛrɛ u bɛ so minnu kɔnɔna la so ninnu caman bɛ yen i b'a sɔrɔ u bɛ a sara de 1000 walima 2000 o dun limanaw o dun tɛ fɛn sɔrɔta ye tuma bɛɛ ani basi minnu bɛ yen n'u bɛ taa olu san ka se ka u ka so ninnu dilan n'a ye sefa wari dɔrɔmɛ 80 a n'a ɲɔgɔnna caman k'u b'o de lahalaya la limanaw k'a daminɛ ɲamana ka taa se site déplacé min filɛ nin ye Falajɛ ani min ye zantigila n'a ɲɔgɔnnaw limanaw ani fo ka taa se Senu ko nin bɛɛ lajɛlen ye yɔrɔ ye déplacé minnu bɛ yen n'u wulila ka bɔ sigiyɔrɔw la limanaw bɛɛ lajɛlen bɛ nin gɛlɛya kelen de kɔnɔ minnu filɛ nin ye Falajɛkaw fɛ yen u ka ɲɛmaa n'o ye Hama Jalo ye ale y'a jira k'a fɔ tiɲɛna fɛn fɛn fɔra gɛlɛya in na limanaw a bɛ se ka fɔ ka tɛmɛ o yɛrɛ kan sabu samiyɛ yɛrɛ la olu layidu kun taara u ye ko basiw ni siyɔrɔw ni tobilikɛminɛnw bɛna di u ma nka limanaw u kɔni bɛ nin gɛlɛya kɔnɔ a ma se u ma fɔlɔ fasidi sɛbɛn lesɔr ko olu sera maa minnu bɛ yen n'u b'u ka kɔɲɔw ɲɛma i n'a fɔ Cɛmɔgɔ Tarawele ale yɛrɛ bɛ u ka kɔɲɔw maa minnu bɛ yen n'u wulila ka bɔ u sigiyɔrɔw la ale y'a jira k'a fɔ tiɲɛ don gɛlɛya in bɛɛ lajɛlen b'a kalama nka u ye welewele dakan bila HCR ma y'u jaabi sabu u ye minɛn caman di u ma o bɛ tali kɛ tobilikɛminɛnw o bɛ tali kɛ yelenw na ani birifiniw na ɲɔgɔnnaw fo ka taa se basiw ma u bɛ se ka minnu ta ka se ka u yɛrɛ dɛmɛ n'a ye nka Cɛmɔgɔ Tarawele y'a jira k'a fɔ ko dɔ kɔni dira ka ban zantigila o yɔrɔ kofɔlen na minnu bɛ mara la ko ntɛnɛn nata in o fana bɛna tila tɔw ni ɲɔgɔn cɛ limanaw u ka teliya n'o tɛ ninnu bɛ gɛlɛya min kɔnɔna la fasiri ka fɔ la a ka gɛlɛn dɛ an bɛna taa Gindi Sisoko ale de ye fasiri in kɛ an y'a bɔ lesɔr kɔnɔ sɔgɔmada in na aw bonya bɛ a la n'an bɔra lesɔr kɔnɔ limanaw an bɛ don fasidi sɛbɛn min kɔnɔ u k'a ma ko Nouvelle Horizon a kumana limanaw a jalala k'a fɔ nin waati in na min bɛ tali yɛrɛ kɛ an ka jamana kɔnɔna la yan limanaw yuruku kɛlɛli siratigɛ la maa min bɛ yen ni ale bɛ cakɛda ɲɛma n'o ye Office central de lutte contre l'enrichissement illicite u k'a ma ko OCLEI limanaw docteur Mumuni Gindo ko ale kun wolonen don kɛnɛ kan ni o ye Office de radio télévision du Mali ORTM an ka jabaranisoba ale sanfɛ ka taa ɲɛfɔliw kɛ a ye gafe min sɛbɛn gafe min bɛ tali yɛrɛ kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la sɛgɛsɛgɛli minnu bɛ kɛ an ka nafoloko siratigɛ la Mali kɔnɔna la yan foroba nafolo ka sɛgɛsɛgɛ ani yɛlɛma minnu bɛ se ka don a la ko min ma le contrôle des finances publiques au Mali indispensable réforme limanaw o gafe min ni o sɛbɛnna fɛrɛfɛrɛ 516 a bɛ bɛn o de ma docteur Mumuni Gindo a taara ye ORTM ka jabarani sanfɛ ka se ka o ɲɛfɔ o de la a y'i da don kɛrɛnkɛrɛnnenya la limanaw nafolo min bɛ yen n'a bɛ tɛmɛ foroba baarakɛlaw ɲɛkɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu bɛ an ka nafolo sɛgɛsɛgɛ i n'a fɔ contrôle public ani a n'a ɲɔgɔnna caman limanaw ko baara in a f'a ka falen de fo falen de ka don a la n'o tɛ a ko n'i ye jateminɛ kɛ a bɛ waati jan bɔ k'ale to bureau du vérificateur général la ale yɛrɛ kun ye kumasen ta n'o y'a ka thème ye ka se k'a ka min ye gafe wɛrɛ sɛbɛn n'o ye mémoire ye walasa jamanadenw bɛ se ka bɔ a kalama cogo min na a ko kabi Mali y'a ka yɛlɛma hɔrɔnya ta san 1960 limanaw i tɛ sɛgɛsɛgɛli foyi ye nin yɔrɔ kofɔlen na an contrôle financier ninnu na min bɛ se ka kɛ sababu yɛrɛ ye ko nafolo min bɛ yuruku limanaw ko maa bɛ se k'a da don a ko ale ye sɛgɛsɛgɛli min kɛ a y'a ye k'a fɔ miliyari 1266
o de bɛ taa cogo t'a la a tɛ sɛgɛsɛgɛ a tɛ dɔn k'a fɔ a taara sira min kan a dun jirala k'a fɔ limanaw bi an ka jamana mago bɛ cakɛda dɔ la n'o ye kɔntiw ye minnu kan ka sigi an ka wasabulon kɔnɔna la limanaw o dun o ma se ka sigi fɔlɔ a dun a sigi kuma de ye nin waati in a ko n'i ye jateminɛ kɛ kabi san 1960 o y'an ka yɛlɛma hɔrɔnya ta waati limanaw fo ka n'a bila san 2014 la san 2018 ale yɛrɛ ye ale sɛgɛsɛgɛli minnu kɛ o ye k'a fɔ sariya ma wuli nin si sɛgɛsɛgɛliw nɔfɛ limanaw k'a fɔ ko nin ye nafolo dɔ taalen ye jamana ta don sɛgɛsɛgɛli yɛrɛ bolo ma k'a fɔ k'a ka segin ka na jamana wagandɛ kɔnɔ nin de ye kuma ye limanaw kuma gɛlɛn don an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ aw bonya bi kunnafoni la n'an tora facilité sɛbɛn kɔnɔ an bɛ don min ye indicateur du renouveau kɔnɔ ale kumana limanaw indicateur daɲɛ fɔlɔ yɛrɛ la an ye bi Adama Sangare ale de ja la limanaw ko Adama Sangare a taara sariya ka bolo ka ko kura dɛ dɔwɛrɛ tɛ limanaw Adama Sangare nin t'a a siɲɛ fɔlɔ ye Bamako maire don Bamako maire ba don walasa Bamako maire o maire de Adama Sangare ye sɛgɛsɛgɛli min ni o dayɛlɛ la limanaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la a fɔra ko yelen minnu ni olu kun kan ka turu Bamako yan nɔ waati min na an ka yɛrɛma hɔrɔnya o ye san 50 sɔrɔ san 2010 waatiw la baara dɔ de kun don min kun dira Bamako mairie ba ma limanaw ka taa Bamako aéroport ba la fo ka taa bila Kuluba ko ka sira in k'a bɛɛ lajɛlen kɛ yelen ye wa yelen ninnu na i b'a sɔrɔ panneau de don minnu bɛ tile yɛlɛma ka kɛ courant ye limanaw o de baara yɛrɛ kun don a waati limanaw nafolo min donna na a kasabi ka ca kosɛbɛ a bɛ t'i jɔ fo sefa wari miliyɔn 900 ɲɔgɔnna de la ko n'i ye jateminɛ kɛ san 2020 tɛmɛnen na min ye nin dossier kelen ye Adama Sangare a welela k'a ɲininka nin dossier kelen na nka kɔfɛ Adama Sangare a yɛrɛ ka jɔyɔrɔ kama sabu maire don limanaw maa min kun ye a wele k'a ɲininka o ye pôle économique et financier waati o ɲɛmaya kun bɛ Mamadu Kasoge bolo a ka maire jɔyɔrɔ kama u ye ko in bɔ Mamadu Kasoge bolo limanaw ka taa don min ye Kulukoro ale cour suprême ale ka se ka ko in jalatigɛ kɔfɛ u tilala ka na Adama Sangare limanaw k'a bila liberté provisoire la n'o ye k'a bila fɔlɔ yanni kow bɛ se ka sidɔn cogo min na Adama tɔnden nin ye nin ye limanaw a jala k'a fɔ bi ko in maa min bɛ yen n'ale kun ye ko in ta n'o ye Mamadu Kasoge bi ale de bɛ ministériya la ko segi kelen filɛ nin ye nin sɛgɛsɛgɛli ma tuguni Adama Sangare limanaw ko kunun yɛrɛ u y'a minɛ sariya ka bolo kan k'a bila mandat de dépôt la walasa sɛgɛsɛgɛli bɛ se ka dayɛlɛ cogo min na wa ko a kelen tɛ dɛ fasiri ka fɔ la maa dɔ bɛ yen n'u k'a ma ko Seko Alpha Jite ale tun ye EDM kuranso ɲɛmaa ye a waati la fo ka taa se Mafili Kone limanaw ale yɛrɛ fana kun ye taji minnu bɛ taa an ka énergie du Mali la ale kun fana kun b'o koɲɛw ɲɛma jalaki min binnen don ninnu kan limanaw o de ye ka u yɛrɛ min bɛ tali kɛ nafolo k'a ɲɛsin u yɛrɛ ma foroba nafolo k'a kun ta ka bɔ a taayɔrɔ kan n'u k'a ma ko favoritisme walasa maa sabanan o ye Umar Traoré ale ye directeur général IFA Bako société min bɛ yen ni ani mairie u bolonɔ bila baara in na n'u kan ka kɛ ɲɔgɔn fɛ an y'a fɔ ten miliyɔn 900 limanaw o de tununa nin cogoya la Bamako maire ba ale kɔni bɛ bolo la nin ko in na fasiri ko don nataw la an n'an sigi k'a ko tɔ lajɛ ale indicateur kelen kɔnɔ limanaw ko fana kumana a yɛrɛ ka tuguni dɛ sabu fana ni y'a tɔgɔ fɔ ka ban limanaw adamaden ni kɛnɛ karabali fana kuma bɛɛ i b'o de mɛn a jala k'a fɔ cɛmisɛnnin dɔ min ni san 18 k'ale su yera limanaw a su yera dɔwɛrɛ tɛ maa dɔw de bɛ olu taara bin a kan ka muru n'o ye bese ye k'o kɛ k'a fari bɛɛ lajɛlen tigɛ a kɛra kari tɛmɛnen ka dugu jɛ kunun ntɛnɛn na utukalo tile 2 san 2021 cɛmisɛnnin min nin ye limanaw ni san 18 ko a taara ye fana sigida dɔ la u k'a ma ko Bajalan nin waati in na maa kɔni t'a dɔn maa minnu ye wale in kɛ
nga min bɛ tali kɛ cɛmisɛnnin yɛrɛ a na kɛ a tɔgɔ de ko Agibu Bagayogo san 18 ko an ka fɔ kɛnɛya tigilama minnu bɛ yen ni olu bɛ fanakaw fɛ yen olu kɔni ye furu in ta jamana ka taa n'a ye dɔgɔtɔrɔso la ka taa a bila su marayɔrɔ la an b'o de bolo ka nin waati in na yanni sɛgɛsɛgɛliw bɛ se ka dayɛlɛ commissaire min bɛ polisiw ka ɲɛmaaya la fanakaw fɛ yen Yaya Kulubali ale ko sɛgɛsɛgɛli bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ fure kan ko maa minnu ye wale in kɛ limanaw olu de bɛ to ka wale in kɛ kuma caman a bɛɛ y'a maa kelenw ye u ye muru de ta cɛmisɛnnin limanaw ka a bɔnɛ a nin na o tun bɛ fɛ de ka a joli ko o minɛ ka taa ni a ye o la sa cɛmisɛnnin a kɔni fara nin cogoya la ko nin ta siɲɛ fɔlɔ ye limanaw a tɛ hali kalo 5 bɔ min ye nin ɲɔgɔnna wale ye limanaw nin y'a siɲɛ 10 de ye a tɛ hali san 5 bɔ nin y'a siɲɛ 10 de ye limanaw bunadamaden ni kɛnɛ de bɛ karaba ni u ma taa i dalen sɔrɔ k'i kan tigɛ u bɛ bɛn i kan ka muru kɛ ka i fan dɔw tigɛ walasa ka i joli minɛ ka taa ni a ye Adama Jabate limanaw ale de ka fasiri don an ye nin bɔ indicateur kɔnɔna la ka fasiri kuncɛ teliya la limanaw indicateur de nouveau a ko nin fana ye waleya dɔ ye min kɛra Guana limanaw ko moto taxi bola 2 a jala k'a fɔ olu fana fara maa dɔw fɛ maa minnu yɛrɛ ni o ye u ka client ye u bɛ maa minnu ta ka t'u bila u taayɔrɔ la olu de ni maa dɔw tun bɛ jɛ jugu la limanaw ko taara bɛn ni client dɔw ye min kɛra sababu yɛrɛ ye moto taxi maa 2 in ka u 2 bɛɛ lajɛlen bɔnɛ u ni na moto taxi bola 2 in ko waleya in kɛra alamisa tɛmɛnen juillet kalo tile 29 san 2021 Guanakaw fɛ yen nɔ moto taxi tigi ninnu a jala k'a fɔ yɔrɔ client dɔw bɛ minnu ni i mago b'u la i b'u wele nɛgɛjuru sira fɛ u bɛ taa i sɔrɔ i taayɔrɔ la ka sɔrɔ k'i ta ka t'i bila i kan ka taa yɔrɔ min na ko o de waleya kelen filɛ nin a na kɛ muso 2 don muso 2 minnu ni u ye moto taxi tigi ninnu wele limanaw ka muso ninnu yɛrɛ fasiri ka fɔ la ko muso minnu bɛ yɛrɛ feere kɛ lamɛnbaaw ka hakɛ to olu de ye u wele limanaw ko u taatɔ u ma se u seyɔrɔ yɛrɛ la ko bandi dɔw taara bin u kan ka u bɛɛ lajɛlen bɔnɛ u ni na u 2 u fure limanaw ko taara ka taa bila kɛnɛyaso la min ka surun a yɔrɔ kofɔlen ninnu na maa minnu ye moto taxi bolilaw ye Bamakɔ dugu kɔnɔna la yan u caman ye weleweledakan bila ko ka sɛgɛsɛgɛli kɛ nin ko in na ka ko bila sariya ka bolo ka joona dɔw yɛrɛ ka fɔ la min ye moto taxi bolila ninnu masɔnnamaw ye u y'a jira k'a fɔ Guana n'i bɛ don Guana yɔrɔ min bɛ yen n'o y'a poste de police ye u ka yɔrɔ datugu walasa maa kofɔlen minnu nin baara in kɛ limanaw u bɛ se ka minɛ cogo min na an bɛ waati min na ko sisan sɛgɛsɛgɛliw maa t'a dɔn n'a dayɛlɛ la walasa maa minnu nin baara in kɛ u bɛ se ka minɛ cogo min na Adama Jabate ale de ka fasiri don limanaw an ye nin bɔ indicateur du renouveau kɔnɔ an bɛ kunnafoni sɔnsɔrɔ yan an sera ka min sɔrɔ ka lakali aw ye bi o ye nin ye an b'aw fo dantɛ foli min na an b'a fɔ a k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma